ni wale ɲuman dɔn bɔ ye bi ye juma ye juin kalo tile 12 san 2026 Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw minnu sɔgɔlen no an na sanga ni wagati k'aw ka kunnafoni jɛlo olu kɔnɔ ni an ka bi kunnafoni di waati selen aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛla bi sanga ni wagati an ka wolomasiri ta bɔ cɛsirilen kosɛbɛ yaasa lakana ko ale ni basigi bɛ se ka sabati an ka jamana marabolo fantan 4 bɛɛ lajɛlen na. État major général des armées an ka wolomasiri ta bɔ ka ɲɛmaa ye kunnafoni di kɛ kunu alamisa juin kalo tile 11 san 2026 min na a b'a jira k'a fɔ ko an ka wolomasiri ta bɔ ka sanfɛ pankuru ni ɲinini ni sɛgɛsɛgɛli baaraw kɛra sababu ye ni ka taa bɔ jatigɛ wale tigilamaw da ka yɔrɔ dɔ kɔni kan Segu marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnniyala Bele Daga dugu kɔnɔna na min senfɛ u ye dankari kɛ ni jatigɛ wale tigilama kofɔlen ninnu kɔni ka ɲɛnamaya la ani u bolo fɛnminɛ caman o de hukumu kɔnɔna na État major général des armées b'a laɲini jamana kɔnɔden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ u k'u hakili sigi fɛn min kɔni ye an ka lakana finitigilakaw ye u cɛsirilen don kosɛbɛ yaasa lakana ko ale ni basigi bɛ se ka sabati an ka jamana marabolo fantan 4 bɛɛ lajɛlen na. Ka sanga ni dosolo Tarawele sugu jenini ye kɛrɛnkɛrɛnniyala ni bɛɛ b'a wele ko suguni kura février kalo tile 15 su ka dugu jɛ février kalo tile 16 tɛmɛnin na san 2026 min senfɛ maaw bolo fɛnminɛ caman olu kɔni jenina fo ka taa se bitigi caman olu kɔni fana jenina ni kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko maa minnu kɔni bolo fɛnminɛw olu jenina u bɛ t'i jɔ maa 300 ani maa 600 o bɔɲɔgɔnko o de kɔni na o de hukumu kɔnɔna na an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye kunnafoni di kɛ k'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye nin sugu kofɔlen in kɔni ye ko baaraw kɔni bolodara yaasa ka dɛmɛ don maa minnu kɔni ka yɔrɔ olu kɔni jenina ni sugu jeni kɔni senfɛ o de hukumu kɔnɔna na fɛn min kɔni ye suguni kura mɔgɔw ye olu kɔni bɛ nisɔndiyala ni wagati na k'a sabu kɛ u kɔni bɛna u ka place kɔrɔ olu kɔni sɔrɔ yaasa ka jago olu kɔni daminɛ. Ka sanga ni lakana baliya lele hoye dugu kɔnɔna na min senfɛ an ka lakana finitigilakaw ka sanfɛ pankuru ka ɲinini baaraw kɛra sababu ye ni ka ciw kɛ k'a ɲɛsin banbagaci wale tigilama dɔw kɔni ma lele hore dugu kɔnɔna na ni o kɛra sababu ye ni yɔrɔ kofɔlen kɔni sigibaa dɔw ni o bɛ t'i jɔ maa 128 bɔɲɔgɔnko la olu kɔni ye u daga yɔrɔ bila ni ka u kunda an songo marabolo kɔnɔna na alamisa don juin kalo tile 11 san 2026 min senfɛ kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko an ka wolomasiri tabɔ kɔni ka ciw senfɛ fɛn min kɔni ye maa si kɔni ma bɔnɛ a nin na wa maa yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma bana ni o b'a jira k'a fɔ ko an ka wolomasiri tabɔ cɛsirilen don kosɛbɛ yaasa basigi ale ni lakanako bɛ se ka sabati an ka jamana marabolo fantan 4 bɛɛ lajɛlen na. Walasa ka baji ale ni a kɔnɔfɛnw lakana fo ka taa se bunahadamadenw ka kɛnɛyako sabatili ma yanfoyila sifinnakaw olu farala ɲɔgɔn kan ni ka tasuma don daraki 40 o de kɔni na yanfoyila ba la yaasa kɛnɛyako ale kɔni bɛ se ka sabati o de hukumu kɔnɔna na o b'a laɲini ni baarakɛla kofɔlen ninnu kɔni fɛ minnu bɛ baara kɛ ni darakiw o de kɔni ye u ka nin waleya ninnu kɔni dabila yaasa fɛn kɔni ye kɛnɛyako ye ale bɛ se ka sabati cogo min na. An bɛ taa Kajolo marabolo kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni samiya donda ye Kajolo a jirala k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye binfagala dɔw kɔni ye ko dɔ b'a la ka bɔ olu sɔngɔ la min na jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko 50 bɔɲɔgɔnko fo ka taa se 100 ma olu kɔni jiginna ni ka bɔ ni binfagala ninnu kɔni sɔngɔ la o de hukumu kɔnɔna na kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko fɔlɔ Kajolo fɛn min kɔni ye ni binfagala kofɔlen ninnu kɔni ye k'u sɔngɔ kun bɛ taa i jɔ 6000 ani 200 o de kɔni na nka an bɛ wagati min na i ko sisan fɛn min kɔni ye ni binfagala kofɔlen ninnu ye o sɔngɔw kɔni jiginna ni ka tɛ i jɔ sefa wari 3000 ani 600 o de kɔni na o de hukumu kɔnɔna na an bɛ wagati min na i ko sisan fɛn min kɔni ye Kajolo sigibagaw ye u bɛ nisɔndiya la ka kɛɲɛ ni samiya dondaw kɔni ye min senfɛ dɔw kɔni bɔra binfagalaw olu kɔni sɔngɔ la.
fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye. Tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka ni logement sociaux ye ale la. I dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la. Tunga lafiya ka ni logement sociaux in a bɛna kɛ Banankɔrɔni, Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu. N'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara a ye dɔɔni dɔɔni ni madame Sisoko Zenab Tesaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye. Tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba Maliba ale kɔnɔna la. An bɛ taa kɔkan kibaru la RDC Congo ni kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko baɲumankɛ tɔn min bɛ ni a ɲɛsinnen don buna hadamadenw ka jo sariya labatoli ma ni a bɛ wele ko Human Rights Watch ale kɔni ye kunnafonidi kɛ k'a jira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i ko sisan RDC Congo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Nord Kivu kɔni dugu kɔnɔna na fɛn min kɔni ye maa bugunatigɛbali dɔw kɔni ye u b'a la ka binkani wale de ta k'a ɲɛsin Nord Kivu sigibagaw kɔni ma min sen fɛ u kɔni b'a la ka maaw jagoya ni ka fara u yɛrɛ kan fo ka taa se fɛn min kɔni ye kasoladenw olu kɔni ni tɔɔrɔli ma o de hokumu kɔnɔna na jateminɛ dɔ y'a jira k'a fɔ ko u t'a la ka sɔn fɛn min kɔni ye banabaatɔw ye olu kɔni ka taa kɛnɛyaso la min sen fɛ u b'a la ka dankari kɛ maa caman olu kɔni ka ɲɛnamaya la ni jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko ni wale ninnu kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka na ni basigibaliya ye fo ka taa se fɛn min kɔni ye binkani wale ale kɔni cayali ye ni dugu kofɔlen kɔni na RDC Congo. An bɛ taa Côte d'Ivoire jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Abidjan dugu kɔnɔna na fɛn min kɔni ye Kumasi maire ye ni a jirala k'a fɔ ko ale kɔni wulila ni ka Kumasi quartier campement o yɔrɔ ninnu kɔni ci k'a sɔrɔ u ka jamana kiiritigɛlamaw kɔni ka yamaruya tɛ o de hokumu kɔnɔna na ni wale ninnu kɔni kɛra sababu ye ni ka maa kɛmɛ caman olu kɔni bila sotanya la ni samiya donda in kɔni na min sen fɛ kunnafoniya dɔw y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye ni waleya ninnu kɔni ye ni o kɔni ye Kumasi quartier campement kɔni cilen ko ni baara ninnu kɛra ka sɔrɔ fɛn min kɔni ye jamana kiiritigɛlamaw ye olu kɔni ka yamaruya tɛ k'a d'a kan fɛn min kɔni ye ni yɔrɔ sigibaga ninnu ye u y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni ma sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen sɔrɔ min b'a jira k'a fɔ ko ni yɔrɔ kofɔlen kɔni bɛ na ci ni o kɛra sababu ye ka maa caman olu kɔni bila kɛnɛma ni samiya donda ye o kɔni na Côte d'Ivoire jamana kan. Moyen-Orient kɛlɛ min ni a bɛ sen na o de hokumu kɔnɔna na Donald Trump ni ale ye Ameriki jamana kuntigi ye ale ye kunnafonidi kɛ k'a jira k'a fɔ k'u b'a la ka bɛnkan ɲini sɛbɛnw olu kɔni ɲini u ni ɲɔgɔn cɛ Ameriki jamana ale ni Iran jamana yaasa fɛn min kɔni ye ni kɛlɛ kofɔlen ye ale kɔni bɛ se ka segin so o de hokumu kɔnɔna na a jirala k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye Iran jamana ye ko ale tɛna bombe nucléaire o kɔni dilan tuguni. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbɔ aw minnu sɔgɔlen don an na sanga ni wagati k'aw ka kunnafoni jɛlenw olu kɔnɔ ni ne bɛ dansigi an ka bi juma kunnafoniyaw olu la aw k'an bɛn kunnafonidi kuraw olu kɛnɛ kan sini ni Ala ma basi kɛ aw ni Yaze Samake bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini kunnafonidi kuraw olu kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ Ala ka lakanako ale ni basigi sabati an ka jamana marabolo fantan naani bɛɛ la lajɛlen na.